Ni ye an ka podcast sen daɲɛko 40 ye min bɛ lase Nema SOGOBA Nathanael DEMBELE fɛ. Bi tarata marisi kalo tile 4 san 2025 an ka verset kalanta ye Matthieu sura 7 a verset 13 ka se 14 ma. O yɔrɔ b'a a fɔ an ye ko a ye don da dɔgɔmani fɛ ka tuguni sira min bɛ taa halaki yɔrɔ la o donda ni a kɔnɔ bɛɛ ka bon, a taabaw ka ca. 14 nka sira min bɛ taa ɲɛnamaya la o donda ni a kɔnɔ bɛɛ ka dɔgɔ, o sɔrɔbaw man ca. An bɛ sira min ta ɲɛnamaya kɔnɔ o sugandili nafan ka bon kosɛbɛ. Yesu b'an lasɔmi ko nɔgɔya, bɛnkan ani jurumu sira bɛ mɔgɔ caman sama, nka o bɛɛ na ni halakili de ye. O cogo kelen na ɲɛnamaya banbali sira ka dɔgɔ ani a bɛ fɛn caman ɲini, a bɛ kololi ɲini, ka danaya ani cɛsiri fana ɲini. Mɔgɔ damadɔ de b'a sɔrɔ. O tɛ kɛ k'a sababu kɛ ko a dogolen don, nka a bɛ a ɲini ko an ka ban diɲɛ kow ni a kɔnɔkow la ka kolo Ala ye. Bi an ka waati ta k'an taamacogo sɛgɛsɛgɛ Ala ko ta fan fɛ kɔni. Yala an bɛ sira surun kan wa? Ka tugu Kirisa kɔ ni kantigiya ye wa? Walima diɲɛ siraba min ka bon ani min bɛ mɔgɔ lafili wa? An ka ɲɛnamaya sugandi. Hali ni sira ka gɛlɛn, bawo an ka sara ye banbali ye. Ala ka hakilitigiya ni fanga di an ma an ka timinanja sira ɲuman tagamali la. Hali ni tuma dɔw la an b'a miiri ko an bɛ an kelenna, walima ko an tɛ faamuyali jugu sɔrɔ. An ka hakili to a la ko Yesu bɛ taama na an ye tuma bɛɛ. An ka to kantigiya la ka tuguni laban na ɲɛnamaya banbali na di an ma. Nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.